الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bwaga sirigi biye jumaye biye lahoroma donye bwaga sirigi biye jumaye ala delili ani ala fasabantiya ika do ake cogo nyuma oye juma donya ye bwaga sirigi biye jumaye Allahu ta'ala bi gara ka joni na kosobe ka hine mine fenwo fenna ya nyinde subhanahu wa ta'ala fe bwaga sirigi ka do abi nyene bo bwaga sirigi ka do masai masami na tifli masami ndi nyine masami ndi maje masami ndi mashi kolala bwaga sirigi ne kam masadima ala ale min ye haramade ikado akuzigi dengelo wo dengeli da sange me duru kono ne kamo ala de ma ala min ye nye fimani jema bonwana ala min ye kolokumbaw kadla bwakar sirge kado kalo kolo kumba kɛmɛ saba o de bɛ hadamaden la ala min y'o dilan ɛri kelen kɔnɔ ne ka bɔ ala de ma min ye pasasiraw ye bwagasiriki k'a dɔn min ye cɛ ye min ye pasa ye 760 o de bɛ cɛ kelen o cɛ kelen na bwagasiri ne ka bɔ ala de ma ala min n'a ye ɲɛden kelen o kelen dilan san 500 kɔnɔ o gundo tɛ maa si bolo Alahu Taala kelen kɔ bwagasiriki den bi wolo nin don in den a cɛya n'a musoya bwagasiri nka den bi dilan cogo min na ani ni bi fɛ a la cogo min o gundo bɛ ala bolo ne kamo ala de ma ala iti hina anga jamana na ala anga jamana to de Mali ala ika do ameni jamana inde kono e ala ko anga balo ni jamana ngona ala ambi wala nyumando ala ambi wala nyumando anni so jaledu ala o jara awni ala ngi kan deme ala kan deme ala kan deme ma jugu ni bamanji firile do anga jamana ka ma fala firile do anga jamana ka ala ankishi kan daga ala do anu che ala ku halaki ala iku halaki ku takye ala iku halaki ku takye ala iku halaki nyena la hara jodo iku nyele jahannama kono ala ukika ala kama uke Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambe kalu baraka mina kalu baraka mabamina ala ko kama ake magani Madina kama ake Kureshu baraka kama Allah ambe kelende wele sabula kelende wele tai ala ambe andama kashe ala dila ala de bihina ala minye masai nye masa ani la hara masa kul faya kulu masake angame ya ala de ma ala hinana ikana anga daga denye ikana daga demwana ala ikado gadigo sania sijani kenya ani limaniya ko de anambade bema maliya mimbi malikono mimbi malikoka ala ambela jile kishi hami adugule na bangene be mina ala ya rabbi ikam bela jele tagla ka nyeka be anzaguyama o sebe ala ya ala ba nyine de fe auzu billahi minash shaitanir rajim al-fatiha amnaladu الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له سيلفي حنا سور لا يكريتين مبيدو مينغا بي من امي يبلو فلا كورتان دوني اللهم عيني أسأل كل الأفوى والأفيات في الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم الله لا شريك له سبحان الله الحمد لله رب العالمين Bwaka sirigi nebe mbolo bwaka do mbi boni sebe minuka malende panda sebe ni keba toa de ko Dauda Sangare David Jinumur ko bwaka sirigi ka do hanama de tele abato ka kieni ke ko kafsa Ismaïla Leye ministre délégué chargé des réformes politiques et du soutien processus électoral bwaka sirigi atoa de ko mamani Nasiri kunungo donikela kebara ma okunya wele kase ka doni ke ninga se ka fam yali Bwagasiriki ka don awa kunu mi ngoni nye awa maison de la presse nyema baye mami na sigira mi nye banjugu dande kwa mako jongwala onyi wele kun te dore ika do kunafuni jonjon kunafuni minu basigilen be ngalonde mina amugo bo dela onye kunafuni dilaw ye nyema kase ka don bara ni haklina minu ndale do ika fanvela la sabula kuma chaya lembe ika do ministre mi na le kanga politique ko nyenabo mi nye vote olu demeni ka dilan jona alebo dela ayajira ka fo tinyedo
Bɔgasiri k'a dɔn hakilina caman dara jamana kɔnɔ mɔɔw ɲinɛ ka di de n'o tɛ kabini juillet kalo tile 22 san 2023 i k'a dɔn wulikajɔw nana boloda Bɔgasiri yɛlɛma caman donna jamana i k'a dɔn a taabolo la min ye sariya ko ye o k'i bɔ yen parti politigiw u kan ka taa taabolo min kan min ye votew kɛcogo ɲuman ye n'u k'a ma loi électorale Bɔgasiri nin n'a damada bɛɛ lajɛlen fɔra bɛn kɛra bɛɛ kan an bɛ donni minɛ ko bi a tɔ kɔni ye bulon n'o ye CNT ye o k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ɔhɔ nin don walima nin tɛ n'o y'i bɔ yen Bɔgasiri k'a dɔn jamana sariya ye fɛn dɔw kofɔ o de ye bɛnkanw ani taabolo député wotew sénatɛrw Bɔgasiri k'a dɔn ka taa fara gouvernement yɛrɛ sigicogo nin bɛɛ lajɛlen ye hakilina min wɔra jamanadenw fɛ nin bɛɛ bɛ sɛbɛnfurala ka ban Bɔgasiri k'a tɔ tora de sa min ye wotew ye i k'a dɔn a labɛnni don ni bɛn kɛra nin kuma ninnu kan vote bɛ kɛ don min o bi kɛ nka vote ka kɛ Bɔgasiri ka sɔrɔ min ye sariya kisɛw ye vote yɛrɛ taabolo la o ɲɛma fɔ bɛn ma k'o kan o k'i bɔ yen vote kɛ sɛbɛn yɛrɛ n'o ye fichier électoral ye Bɔgasiri k'i tabalen gosira kabini waati jan k'a fɔ maa can bɛɛ de ka taa i ka sɛbɛnfura lajɛ yɛlɛma minnu kan ka don a la ani dilanni kura minnu kan ka kɛ a ma ɲɛ f'u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila février kalo tile 28 nata la nin bɛɛ lajɛlen kun de ye degun kana ye jamana a taabolo kura la n'olu ma dafa Bɔgasiri k'a dɔn vote tɛ kɛ o kɔni ka fɔ bɛɛ ye ni k'a sɛbɛn kɔrɔ jɛya Bɔgasiri k'a dɔn parti politique walima maa wɛrɛ ka yɛrɛ sama o t'a to sabula min ni min bɛna ni nɔgɔya ye ka ko bɛɛ lajɛlen jɛya n'olu dafara don min Bɔgasiri k'a dɔn a bɛ kɛ siga kɔni d'ale la min na ko min don ko mɛnta tɛ bilen Bɔgasiri sabula a sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen dalen don députéw ka bulon kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi boli la karamɔgɔ tɔgɔ wɛrɛ le bɔra ne y'o bila min ye soir de Bamako ye ne b'o ta min ye Laya Jara ye ale kumana n'i y'a ta k'a lajɛ min ye an ka damandingɛ min n'o filɛ nin ye Kangaba cercle kɔnɔna na n'an ko a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko commune de Nuga kunun fɛ ka se kununko ma i b'a ye k'a fɔ Ndama ale de dafirila la hawla wala quwwata illa billah n'i y'a ta k'a lajɛ min ye siniwaw ye a bɛ waati jan bɔ tɛgɛnkɔni sin bɛ u la k'a f'u n'an bɛ ka to k'an ka dugukolo n'an ka kungokolo b'a la ka halaki cogo min na sanu ɲinili juru la u b'a la k'a tiɲɛ ten min y'an ka jiw ye o tɛ to min ye jiriw ye olu kɛrɛbɛ tɛ fo ka taa se min ye kungo kɔnɔ sogow ye nin bɛɛ lajɛlen de kɔn bɛ ka kasara sɔrɔ siniwaw ka sanu ɲini o juru la wa n'i y'a lajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o y'an ka marabolow ye n'o dili don bɛ n'o ye siniwa ninnu ye sanu ɲininaw i b'a ye k'a fɔ o de ye Sikaso mara ye ka taa se Kulukoro mara ani Kayi région ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kulekan bɔ a bɛ waati jan bɔ jamana ɲɛmɔgɔw k'u kɔfilɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na o de ka ɲi dɛ n'o tɛ siniwaw o bɛna ban k'a sɔrɔ a kuma ma se bawo n'i y'a lajɛ min ye u ka nin yɔrɔ kɔfɔlen ye Kangaba cercle kɔnɔna na n'o ye commune de Nuga ye min ye siniwaw ka nin damandingɛ in ye maaninfinw de taara firi yen kan k'a fɔ k'u na u yɛrɛ damana sanu ɲini u yɛrɛ ye o ɲini dɔ la de sa i b'a ye k'a fɔ dama de kɔni sɛbɛkɔrɔ firila balaka caman de b'a la kɔrɔbalen fara denmisɛnninma kan wa n'i y'a lajɛ ɲininiw kɔni a bɛ kununko tun y'a tile 3 ye ɲininiw bɛɛ senna nka ɲininiw i b'a ye k'a fɔ ko maa 7 fɔ maa 5 olu dɛsɛla ka bɔ nin damandingɛ in worolen kɔfɛ maa tɔw kɔni b'a la ka ɲini hali sini olu su ma ye fɔlɔ wa n'i y'a lajɛ ko siniwaw n'an bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni min tɛ lotoli baara la min ye aubergiw ye o bɛɛ lajɛlen bɛ lotoli ko fɔ o b'a walima baara o baara bɛ yen n'a bɛ se ka tɔrɔmɔɲɔ se maaninfin ma i bɛ taa sɔrɔ u t'an bɛ u banba yen kan nka sanuko min faralen filɛ nin y'a kan nin ko n'a ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na u ka permis d'exploitation n'o de ye sanu ɲini sariya min bɛ yamaruya d'u ma ka sanu ɲini n'a o dili ko in n'a ma sɛgɛsɛgɛ u nɔfɛ anw kɔni ka dugukolo an bɛ taa bɔ ko kalama waati o waati u b'a sɔrɔ a ko a minɛ san nin na nin wo sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don Boubacar Sidiki maa min ye marifa dilan o kan ka se a ti cogo la Boubacar Sidiki n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 80 ani siɲɛ 3 sɛbɛnnikɛlaw farala ɲɔgɔn kan ka nin sɛbɛn n'i y'a mɛn rédaction o kɔrɔ k'u bɛɛ o don Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana sugu min ye Mali sugu bulon ye a falen don Boubacar Sidiki k'a dɔn minɛn kunda ani minɛn sidɔnbali caman na Boubacar Sidiki a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ don jagokɛlaw feerelikɛla jugu Boubacar Sidiki k'a dɔn wolomali t'a la sabula jamana in kɔni gɛn bɛ batɛmɛsira ye waati dɔ sera sa Boubacar Sidiki
k'a dɔn min ye jateminɛ sugu bulon la minɛn minnu n'a mago bɛ s'a ma walima a bɛ feere a ma Bɔkasiri an ka jateminɛ kɛ o de la cakɛda o cakɛda n'olu kan ka jateminɛ kɛ minɛn ɲuman ani minɛn kɛcogo ɲuman o kan ka dɔn Bɔkasiri mun kɛra sɛbɛnnikɛla ko a bɛ ni ka duwa kun damadɔ bɔ olu kɔni bɔra fɛn dɔ kan lamu min dɔ a ye ko lamu doroko lamu dɔrɔko Bɔkasiri i k'a dɔn lamu cɛjugu olu m'a fɔ ko ayiwa lamu in man ka feere koyi u ko de lawale la lamu in kun ka ɲi bɛɛ bɛ girin a kan yalima mɔgɔw ka girinka de kɛra sababu ye u k'u bolo bɔ a kɔ wa Bɔkasiri lamu in kun ka girin i bɛ se ka ayiwa baara caman kɛ n'a ye jango bomosi dilaw Bɔkasiri k'i b'a kɛ n'a ye a da ka di Bɔkasiri k'a dilancogo kun ka ɲi nka kɔsa in na i n'a fɔ fɛn o fɛn n'o ye sanga sɔrɔ wari ɲinini ani an ka wari caman sɔrɔ bɛɛ b'i bolo bɔ a la lamu dɔrɔko Bɔkasiri kɛ an bɛ donni minɛ ko bi a ɲɔgɔnna lamu lankolon tɛ a wa sugu bulon kɔnɔ a ka fɛgɛn Bɔkasiri k'o tɛmɛnen kɔfɛ a dɔw yɛrɛ b'a la ni mi cogo dɔn i k'a dɔn i bɛ to ka finmanw y'a la o kɔrɔ de ye lamukisɛ yɛrɛ i k'a dɔn yalima o ma falen wa o min n'o fɔra olu fɛ kabini o kɔni kɛra Bɔkasiri k'i k'a dɔn a kɔni kɛra sani kile kelen bɛɛ lajɛlen wulila Bɔkasiri k'i k'a dɔn ayiwa an ka wari di ninnu ma sabula ninnu ye kuma min fɔ o k'an nkalontigiya Bɔkasiri maa minnu sɛgɛnnen bɛɛ o ye an minnu mago bɛ se lamu ma lamu tigɛta walima bomosi dila Bɔkasiri k'i k'a dɔn kuma jan tɛ o fɔlɔfɔlɔ min kun b'a lamusa ani bi min b'a lamusa Bɔkasiri k'o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ de fɔra yanni i ka wuli k'i jogo dilan Bɔkasiri k'i k'a dɔn ka taa wari de k'a fɔ mɔgɔw ka ɲɔgɔn nani a t'o kunbɛn sabula jamanadenw ka nafa don maa o maa ni mɔgɔ bɛ se lamu ma a sɛbɛnnen bɛ lamu min kan ko dɔrɔko n'i y'a kununkunama n'a bilama ye Bɔkasiri k'i b'a ye k'a fɔ a falenna ɔ falenni in kɔni maa caman ka jate la Bɔkasiri k'i k'a dɔn ayiwa yamaruya sɛbɛn minnu bɛ di ka na ni awa minɛnw ye Bɔkasiri k'i k'a dɔn olu sɛgɛsɛgɛli n'o jateminɛ minɛn mana na Bɔkasiri k'i k'a dɔn a bɛ tɛmɛ cakɛda minnu fɛ olu de kan k'a laroué k'a lajɛ karisa ko a bɛ na ni minɛn in ye jamana kɔnɔ jamanadenw mago b'a la Bɔkasiri k'i k'a dɔn lamu dama tɛ koyi fɛn caman de bɛ yen Bɔkasiri k'i min daminɛ n'a ka ɲi a laban a bɛ se ka taa tiɲɛ a bɛ n'a fɔ musobo kɛnɛ sanfɛla ka girin nka dugumana yigen bɛ n bota Bɔkasiri k'i n'i ye jateminɛ kɛ dunfɛnw n'o ye boîte de conserve ye boisson minnu dati ba yɛlɛmani bɛ don dɛmɛna yɛrɛ engrais ani ayiwa dɔnfalaw Bɔkasiri k'i nin bɛɛ lajɛlen tolilen nana don jamana kɔnɔ wa u b'a feere da bɛɛ la sɛbɛnnikɛlaw ko o kuma mun di fɔ min ye dédouanement lankolonw ye u bɛ nkalon tigɛ Bɔkasiri k'i nin bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in de la min ye hadamaden ye i ka kɛnɛya ka sabati Bɔkasiri k'i fo ni minɛn ninnu ka sɛgɛsɛgɛ kabini u bi dɔn min ye DGCC u kan ka jateminɛ kɛ Bɔkasiri ka taa se jɛrɛjɛkulu minnu bɛ n'u k'a ma agence nationale de la sécurité sanitaire i kalan na a tɔgɔ ANSA ANSSA o don ne ko i ka teli dɛ i ye ninnu bɔ min de ye ni i ka diplôme in de ya ne de ko sa ko n bɛ n ka cɛkɔrɔba fo a bɛ lahara walahi a ye baara ɲuman kɛ n fa kɛ a ye n to kalan la a bɛ kɔnɔ ko anw bɛ tulonkɛ dilan kalanko in na e b'i ka cɛkɔrɔba fo anw b'a da an ka cɛkɔrɔbaw ɲɛ kan o t'o ye i b'a fɔ an b'an ka cɛkɔrɔbaw fo an bɛɛ donna lakɔli la o kana na kuma jɛya kana kuma sama ka yɔrɔ wɛrɛ kuma man ɲɛ a fɔ an bɛɛ donna lakɔli la ne de ko n ko n bɛ n ka cɛkɔrɔba fo Baba Traoré i ni ce awɔ ba cɛmɔgɔ i ni ce jeli cɛmɔgɔ i ni ce e nin ye mun ye tan bɛɛ b'i fa fo aw t'a bannen ya Bɔkasiri sɛbɛnnikɛla ko i ye min fɔ sa dɛ ANSA ani DNS association minnu bɛ yen n'o bɛ consommateurs ko fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ka jɔ de kɛ yanni ka taa mɔgɔw bila ɲɔgɔn na Bɔkasiri ni dɔ ko i ka fɛn man ɲi i na taa wari di dɔ ma o na dunu ni balasa k'a fɔ a ka ɲi minnu ye nin fɔ ɲɛngow don hasidiw don a t'o kunbɔ o Bɔkasiri e ka taa san dɔrɔn i k'a lajɛ ni tiɲɛ fɔra walima nkalon fɔra ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan
Boubacar Sidiki mbala cogo bɛ di karamɔgɔ dama tun kɛra ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni info matin ka jɛ ka sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye o de ka ɲi n'i y'a ta k'a lajɛ min anw ka finitigilakaw ye n'i ye maa caman ɲininka Mali in kɔnɔna na a bɛ maa caman kɔnɔ ko n'i ye faamaya fini don i kana kɛrɛnkɛrɛnyana sɔrɔdasilakaw k'e man ka wele ni ka i kiiri maa caman de b'a miiri ten nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye tarata tɛmɛlen ye n'o bɛnna janvier kalo tile 28 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ min y'an ka finitigilakaw ye dɛ caman kun welen bɛ maa 11 bɔɲɔgɔnko sivililakaw bɛ u la waasa k'u ka kiiri kɛ n'o tɛ a bɛ ɲini ka waati jan bɔ u bɛ bisi basa ni taa ni ka segin la a bɛ sigi ni k'a wuli ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ wa n'i y'u ka tribunal yɛrɛ ɲɛmaa lajɛ le magistrat colonel Sulemani Bagayɔgɔ ale kɔni y'a jira sa tribunal militaire in kɔnɔna na min ye maa minnu wele bɛ n'o ye prévenu maa 11 ye k'u ɲininka u dalakan na fɛn minnu b'u nɔfɛ i b'a dɔn wa marifa feere marifa kisɛ feere fo ka taa se ɲɛnaminifɛnw olu feereli n'u tali ma Boubacar Sidiki wa o tribunal la i b'a dɔn ni juge ye ɲininkali kɛ kuma fila de bɛ fɔ koyi affirmatif négatif Allah min ye nin maa 11 ye i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ kɔni wulilen bɛ u nɔfɛ wa n'i y'a lajɛ i n'a fɔ n y'a fɔ i ye cogo min na marifa kisɛ fo ka taa se marifa ma sɔrɔdasiya yɛrɛ sariya bolo minnu bɛ a ko kɔnɔna na u kɔni o b'a bɛɛ lajɛlen kɔ ni k'a bila kɛrɛfɛ min ye marifa kisɛ fo ka taa se marifa ma e de kan k'i janto a la finitigilaka waasa a kana folofolo walima ka taa se maa wɛrɛ tɛgɛ kɔnɔna ma o ka masiba wuli maa wɛrɛ la n'i y'a lajɛ e kɔni ko a sɛgɛsɛgɛlen a ma taa jɔ an ka officier supérieur jalabatigi dɔ la wa ale sen bɛ ko in na ka taa se adjudant chef major dɔ ma fo ka taa se adjudant chef dɔ ma min ye sergent chef dɔ ye sergent dɔ ani min ye caporal maa 2 ye ani civililaka maa 2 ninnu de kɔni u tɛgɛ minɛna ni marifa kisɛ ko ni marifa ko in na a yurugu ni ka taa feere dibidibi wale la k'a sɔrɔla u yamaruyalen tɛ wa n'i y'a lajɛ a fan filanan n'o ye envers filanan ye o min n'o nana jɔ magistrat colonel ɲɛkɔrɔ ale min ye procureur ye tribunal militaire to a la Sumayila Bagayɔgɔ a y'a jira k'a fɔ ni envers filanan min filɛ nin ye o si bɛ fɛn min bɛ i b'o dɔn wa maa dɔw fana de bɛ n'o ye finitigilaka dɔw ye jalaki t'an bɛ k'u sɛgɛrɛ ɲɛnaminifɛn n'o ye mana ɲɛnaminifɛn ta marifa b'e bolo o bɛ faamu cogo di ji mana ji filɛ sara o min b'a o ti sa wa a tɛ da tali ma a b'a feere fana o tɛ ɲuman ye o min filɛ nin ye min ye procureur ye n'o ye magistrat colonel Sumayila Bagayɔgɔ ye tribunal militaire to a la ale kɔni y'a jira ko nin taabolo fila in n'i y'a da ɲɔgɔn ma k'a ko maana n'u ye u ka finitigilakaw ka kiiribulon sariya ko ye k'a b'a minɛ i bɛ kaso kɛ san 5 fo ka taa se san 10 ma wa n'i y'a lajɛ k'a ni fɛn min bɛ da ɲɔgɔn na i b'o dɔn wa o de ye maa fa ye n'o kɔni n'o fɔra bɛɛ i b'a ye k'a fɔ min ye finitigilakaw ye yanni u kun ka u sen don nin kalabu ko in na u kun kan k'a ɲɛɲini fɔlɔ bawo min ye marifa ye fo ka taa se marifa kisɛ ma marifa kisɛ kɛlɛ n'i y'a donda ye adamaden farikolo la a n'a bɛ taa a bɛ kolo minnu ni fasa minnu tigɛ ka kolo minnu kari n'i y'a bɔda ye a bɛ k'i kɔnɔ ko sari de da jɔli la min ye marifa ma ɲi maa minnu b'a baara kɛ olu fana kan ka kɛ maa jɛlenw ye o de y'a to a fɔra tuma caman o an b'a fɔ an bɛ taa ni ka segin k'a kan maa o maa bɛ yen n'i bɛ don tenni na enquête de moralité o kan ka ta ka ɲɛsin ma wa min ye maa caman ye olu de ka kɛnɛya ko fana kan ka lajɛ hakili yanfan fɛ yanni an ka faso fini ni k'a ta ka don u la maa 11 ni civililaka dɔw bɛ a la ko yalima ko mun y'u bila nin taabolo cɛjugu la wari ɲini kojugu tɛ a ma ɲi dɛ natabaya ma ɲi min ye rédaction ye info matin étoile olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin kiiri in kɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ a siginna ni k'a bɔ a dɔn kɔrɔ min ye tarata tɛmɛlen ye ka bɛn janvier kalo tile 28 ma san 2025 nin baara in kɔni min ye nin maa 11 ye u n'u ka taabolo n'u taafa ni ka u dɔn n'u kan ka kaso dɔ wɛrɛ kɛ ka fara tɛmɛlen kɔrɔlen kan dɔ na fara a kan sɔrɔsiw ka kuma nɔgɔ koyi ni ɲɛmaa dɔ nana bɔ a ɲɛmaa ɲɔgɔn ye k'e sɔrɔ kaso kɔnɔ ye a bɛ se ka ɲininkali kɛ ten nin bɛ mun na yan n'a ɲɛfɔlen ɲɛna n'ala farali kan a tɛ fɛn fara a kan n'o tɛ n'a dusu tiɲɛna a ɲɛfɔlen kɔ a ko n ye boloma fara a kan i bɛ nin hakɛ a kun kan ka ɲagi nin hakɛ in na i bɛ nin fara a kan ja sɔrɔsiw kaso ka dugu koyi sɔrɔsiya ma nɔgɔ
ni we sebe Naam. sebe mina ya salo ka bo info matin kono ka je ka sebe u ka fa Bakar Sidiki ngana ke guma be shi janzoro ni ngana naloma yi Sigata la. Bakar Sidiki membolo buwa ka do ni nga boni sebe nye sebe mi nu ka ma le pays faso Awo. na yi ja fo jamana Tiens. a bolo ko shiye bakele shiye kɛmɛ naani bi kɔnɔntɔn ani shiye duuru Awo. maa min y'a sɛbɛn u ko kade Bakar Sidiki kade ko ngana mamadi fo ko bile Siga t'o la. do ni gɛlɛya cayara ɲɔgɔn kan Tiɲɛ. nganaw bi wele jango jamana nganaw foroba baarakɛla minnu bɛɛ Awɔ. kabini kunungo Bakar Sidiki ni toit duman b'u la u ye baara ɲuman kɛ sɛbɛnnikɛla ko hali n'i y'o kɛ Awɔ. Bakar Sidiki k'a dɔn maa juguw t'i to yen sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi somajɛp n'o fɔra a fɔ ko jibondo Awɔ. kamalen dɔ de bɛ ɲɛmaaya la yen Awɔ. Bakar Sidiki a to a ye ko Daramani Kulubali mɔɔw b'u yɛrɛ kɛ dunan ye n'o tɛ nin tɛ Daramani siɲɛ fɔlɔ ye dunan ɲɛmaaya la Ayi. Bakar Sidiki a ye EDM kɛ n'o ye Énergie Mali Awɔ. o donnama in kama Tiɲɛ. Bakar Sidiki a tun bɛna sa bɔ maa caman kɔnɔ Han. sabula cakɛdaba minnu bɛ yen faso yɛrɛ ta ɲɛmaaso Awɔ. faso yɛrɛ ta Bakar Sidiki minnu ni san 4 san 5 miliyari caman juru b'u la kuranko la Bakar Sidiki i k'a dɔn Dara y'a jira o donnama in kama faso ye bɛɛ ta ye Awɔ. o tɛ se ka kɛ fandankɛni se ka kuran sara e min ye faama ye k'i t'a sara Siga t'o la. Bakar Sidiki a nana wulikajɔ bolo da ni hakili b'a la kɔntɛriw ka t'u bɔ Awɔ. Assemblée nationale b'a la a don ORTM Awɔ. ministère Hey. Sotelma Ayiwa. Bakar Sidiki k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɔntɛri bɔli kɛra sababu ye Han. wari caman ka don EDM n'a donnama in kama O ɲɛna. o tuma joli de tɛ Dara dɔn Bakar Sidiki ko k'i bɔ yen Awɔ. ka baara kɛ nin na ka baara kɛ jateminɛ na faso ye Awɔ. maa t'o fɔ Daramani ye Tiens. a bɛna don min Bakar Sidiki k'a dɔn EDM kunna o don y'a sɔrɔ gɛlɛya caman dalen bɛ Awɔ. dɔw dalen don u naga kan u bara k'a sɔnsɔn Tiɲɛ. Bakar Sidiki sabula citerne dɔ a nana b'o kalama Bakar Sidiki citerne min litiri kelen n'u b'a feere jamana ma i k'a dɔn ayiwa 1,700 Han. Bakar Sidiki ka sɔrɔ ji yɛrɛ sɔngɔ min ye ayiwa sefa ye santimètre cube tɛ de santimètre cube O don. Bakar Sidiki dɔrɔmɛ 20 ani 2 ani tama Bakar Sidiki olu kɛra sababu ye Awɔ. san o san sefa wari miliyari 8 u b'o de bɔsi ayiwa jamana na ngalaki la fukɔrɔden yɛrɛ la k'u bɛ taa ji feere yɔrɔw la yɔrɔ minnu awa ni ji ka gɛlɛn Dara nan'o sɛgɛsɛgɛ k'o ɲɛdɔn kabini o kɔni dɔnna Bakar Sidiki a ko aw ka ji feere nin y'a bannen wari min n'a y'a suɲa Bakar Sidiki k'a dɔn sariyatigiw an n'olu ko fɔ wa maa minnu yɛrɛ tun bara k'o kɛ i y'u dɔn de ye Ɲɛma. somajɛpu yɛrɛ ɲɛmaw Bakar Sidiki olu de faralen don ɲɔgɔn kan ka nin janfa siri jamana maa o maa ma n'i dabɔ tulo la Bakar Sidiki k'i t'o to yen f'i k'o da don tasuma na sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɔni kɛra Bakar Sidiki i k'a dɔn o maaw bi kolobo kalaba la i y'anw ka nabɔ i ka da kɔni fɔ an k'o su asa Dara Bakar Sidiki u ye nkalon tigɛ ka wuli ka jɔ bolo da ka min ye sɛndika kow ye k'olu sigi nin bɛɛ lajɛlen laban nana yɛrɛkɛ Bakar Sidiki k'a tiɲɛ ye kɛnɛ kan n'o tɛ ni maa min ye somajɛpu ye Bakar Sidiki k'a dɔn u ye wulikajɔ min kɛ kununko ka n'a bila bi la Bakar Sidiki k'a dɔn ɲɛdimikura dɔw kɔdimikura tɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bamakɔ yɛrɛ yɔrɔ dɔw kun bɛ yen ji yɛrɛ kun kan ni sanji tɛ i t'a mɛn komini 4 na 5 na Bakar Sidiki ka taa Sebenikɔrɔ Kalabanbugu Sibiribugu Bakar Sidiki k'a dɔn Kalabanbugu ani awa o n'a Lamini e kun ka taa Bakɔ Jikɔrɔni min ye Kalabanbugu yanfan in ye Bakar Sidiki k'a dɔn Falajɛ logement sociaux Tabakɔrɔ Bakar Sidiki i k'a dɔn a nana wulikajɔ bolo da min ye jibondo ye kasama ka taa yɛrɛkɛ ji bi saw de kɛ san kalo 12 Bakar Sidiki k'a dɔn Soteba ni Jelibugu anw y'o dɔn jiko kun ka gɛlɛn anw bolo fo an bi bidɔnni de ta ka taa ɲini an bi donni minɛ ko bi Bakar Sidiki k'a dɔn n'i ye robinet dayɛlɛ fasa ji bɛ se ka sariti i bɛ ka yɔrɔ minnu ko fɔ ta bakɔfɛla in na Kalabankoro anw ka zone in na don min an taara jibondo lajɛ yen station compacte dɔ ani ala ka barika don la ayo sɛbɛnnikɛla ko station compact o ye nɛgɛ minnu bɛ sogolo k'a monter k'a kɛ jibondo ye o de don koyi a y'o de sɛbɛn koyi compact yanni an bɛ taa yen an taara Kabala ta in de lajɛ kɔrɔba in an taara o lajɛ don min na o don a ye interview kɛ station compacte de kɛrɛfɛ a don ne y'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka a ko ko a tilatɔ interview la ko a ye ɲɛ an ma journaliste aw ka maanifinw hakili la kunu nka n'aw ye fiti ye fan min fɛ jiw bɛ pepe fan minnu fɛ ten siradawolow ni yɔrɔ wɛrɛw la k'an ka u ka mɔgɔw wele ne ko ko monsieur le directeur i ka mɔgɔw bɛ wele u bɛ kalo ni san nɛgɛ u tɛ na
o don o fɔli ma diya maa dɔ ye parce que maa min ɲɛsin b'o ma o kun ye cɛkɔrɔba ye ko sanfɛ o bɛ ka i kanto ko nin kamalenin ko nin ye jɔnni de ye e tɛ nafigi ye den i b'a dɔn kabi o don ko bi o ma ne wele ka reportage u tɛ wele bilen o e ye fana de ye Boubacar sɛbɛnnikɛla ko cɛ min ye nin kɛ Boubacar i k'a dɔn yalima maa b'a fɔ i bɛ bila o la wa Boubacar n'o tɛ n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ n'u ko min ma ayiwa forage grand débit Boubacar k'a dɔn a laban nana Ala minɛ min ye kɔlɔn lahulata ye k'o se Banankɔrɔ Segala Batama Banamba Diboli Douanza Sibi Nɛrɛna Sofara Hɔnbori Kajola Zegwa Kuri Gurumararus Koro Bankas Koreyanzi Fana Boubacar hali ka danima sɛbɛnnikɛla ko olu kun bɛ degun min na jiko la bi Boubacar ka taa sa kalo 12 ji de bi suru n'a fɔra ko hali bi n'a ka bi dɔw t'a fɛ k'o dabila sabula anw ka nabɔnna fo an ka fɛɛrɛ kɛ a baraka ɲuman min kɛ jamana ye k'a to a tiɲɛ ni ka gɛlɛta k'a sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko k'u tɛ dara dɔn Boubacar a jɛnnen don ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ni ko a bila Boubacar k'a dɔn a b'i kɔ dɔn hali a t'a kɔfilɛ sɛbɛnnikɛla ko maa min delila ka nin baara in kɛ faamaw y'o de dɔn k'a wele ka bila chômage kunna Boubacar k'a dɔn kɔrɔtɔ ko tɛ sabula jamana baara don o don Boubacar k'a dɔn hakilina kura dabali kura ni fɛɛrɛ kura min ye Daramani Kulubali Boubacar k'a dɔn tiɲɛ ka tiɲɛ yɛrɛ la min bi kɛ i k'a dɔn bɛɛ k'a ye a b'o de kɛ maliden tɔw olu n'a a fɔ ko tiɲɛna nin kamalen baarakɛla don walima baarakɛla tɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le pays ne y'o bila la révélation ne b'o ta fari kulu nin y'a ka fasiri ye ko scandale foncier Falajɛ village Kanina subhanallah n'i y'a ta k'a lajɛ min an ka warimarabu dɔ bɛ yen n'o ye BMS SA ye o ni société dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko société Vaud n'i y'a lajɛ olu de kɔni t'an bɛ janfa jɛna sa waasa yɔrɔ dɔ kɔni bɛ village Falajɛ village Kanina u b'a fɛ n'o ye espace public dɔ ye k'o sɛbɛn kɔrɔ dun n'i y'a lajɛ nin société in a kɔni a bɛ wuli ka jɔ la a bɛ ɲini ka waati jan bɔ ni o ye société Vaud ye société Vaud n'i y'a lajɛ o kɔni o wuli ka jɔ min n'o sabatila o ni BMS ni ɲɔgɔn cɛ e ko olu de kun t'a la ka sojɔ baaraw ni ka o boloda wa o bolodaliw ani siradenw o bɛ se ka ci cogo min na fo ka taa se fossé dingɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sen cogo min na nka u nana min kɛ o bɔda ye i b'o o dɔn wa o de ye ko BMS espace public min n'o filɛ nin ye Falajɛ village Kanina o ko BMS jɔn ko ala an yafala o kɔ e ko o ta bawo an ye baarakɛɲɔgɔnya min latɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ BMS i ka juru yɛlɛla anw na anw tɛ se ka o juru warinijɛ k'o di i ma nka min ye espace public in ye e k'o ta Falajɛ village Kanina e ka o morcele n'i ye bɛnkanni da ye min ye Falajɛ village Kani maaw ye olu kɔni bɔ ko kalama bawo min ye BMS ye e ko a ko a yɔrɔw ma feere su fɛ wa bawo baaraw bɛɛ lajɛlen n'u donna su fɛ kelen ni kelen maaninfinw kabi u sɔmi tɛ ko in na i y'a ye k'a fɔ u nana u sɔmi nana janya ka tila k'a ko jateminɛ u nana ye k'a fɔ olu ka espace public dɛ o min kɔni n'o kun kɛn bɛ u ka kɛnɛ min n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a sanfɛla la min ye denwuli kɛnɛw ye min ye sigida yɛrɛ maamako ɲɛnama kumaw bɛ fɔ yɔrɔ min na nin bɛɛ lajɛlen de bɛ fɔ nin espace public in kɔnɔ min ye u ka sigida maaw ye u farala ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ ni ka o sigi sen kan o membre dɔ ye Debi Sidibe ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko fo olu su n'o tɛ village a fɔ Falajɛ village Kani o espace public min n'u kɔni ni BMS kɔni b'a fɛ k'o feere ko jɔn ko ala ko feere k'a bɛ bɔrɔtɔ n'olu ka espace n'a ma di u ma n'a taa n'u ta ye bɔgɔ jɛlen kan min ye société Vaud fana ye o fana ka kalabanjiya min n'o a kɛ bɛ k'o boloda ani BMS SA ni ɲɔgɔn cɛ ko min y'u ka feere u ka teriya k'u k'a dansira la n'o tɛ BMS ka juru min b'u la n'u b'a warinijɛ ɲini ka d'u ma u k'a ɲini n'u m'a ɲini jɔn ko ala k'a fɔ k'o bɛna olu ka espace public olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn jɛ yɛrɛ kɛrɛfɛ kelen min kan k'o bɛna o de ta k'o kɛ u ka juru o sara ye BMS yɔrɔ k'olu tɛna jɛn n'a ye ko BMS ko tɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ t'a la koyi bawo kabi waati min na a bɛ wele ko Banque de l'Habitat Mali ko gɛrɛgɛrɛ tun b'a nɔfɛ Allah BMS kun ye BMS ka babali to ye filajɛ kabini BMS a bɛɛ bada in na babaliba de don wa babaliba de don babaliba filajɛ don kabini so saba u bɛ so saba kɔnɔ badawolo in na Boubacar ka tila ka na immeuble kafiriden jɔ a combien de milliards
kabini fulakɛ taara ala aw ɲɛ ani BMS dawla taara ana bɛɛ de taara wallahi nam min ye nin yɔrɔ kofɔlen n'o ye Falajɛ village ka ni maaw ye u ko BMS ani société Evawudi maaw u bɛ taabolo cɛjugu min na u kɛn bɛ ka maa mun ka wari minɛ ni k'olu ka place publique ni k'a morceler k'u ka a bɔ a ma n'o tɛ a tɛ feere bi a tɛ feere sini min ye village Falajɛ village ka ni ye espace publique ne b'a to maanifin minnu sigi bɛ yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na olu ka ɲɔ ka fori u ka se ka fiɲɛ ɲuman sama n'a fɔra ko feere la ko jɔn wala k'a bɛ kɛ gɛlɛya o bɛ ɲɛ wa nin ye sɛbɛn sɛbɛnna Salo ka bɔ la révélation kɔnɔ kulu a ka fasiri don Boubacar n bɛ bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 84 la rédaction nin y'u ka sɛbɛn ye Boubacar k'a dɔn ŋana minɛ ŋanaya Boubacar a bɛ yɛlɛma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i ko kabako Boubacar i k'a dɔn a tun b'an maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ Burkina bɛ tɛ fiyewu min bɛ se ka kɛ bana ye ko jango i to a yɛrɛ bɛ bɔ Boubacar an bɛ donni minɛ i ko bi farafinna babolo in ka e ko maa bɛ Idrissa Nasa ni waricɛden Boubacar sɛbɛnnikɛla ko ten dɛ a ko Idrissa Nasa la rédaction ko olu ye sɛbɛnni in sɔrɔ Jeune Afrique la Boubacar k'a dɔn olu yɛrɛ ɲinini kɛ Idrissa Nasa Boubacar k'a dɔn banque tigi don o maa ka dɔgɔ Mali kɔnɔ banque bɛ maa min kelen bolo Boubacar k'a dɔn avion tigi don o maa ka dɔgɔ jet privé bɛ maa min bolo Idrissa Nasa in Boubacar n'i ye kama e ye taa kunkolo la dɛ i ka taama min kɛra ka taa Abidjan waati dɔ n ko ale don n y'a ye ne sigilen jamana ye milliardaire dɔ ko ne ma a ko i ɲɛ bɛ kamalen kunkolobani in sigilen la ne ko awɔ a ko wari min bɛ nin fɛ milliardaire tɛ Mali kɔnɔ a ka wari tilancɛ bɛ min kun ne ko a bɛ bɔ min n ko Nigeria ko mun Nigeria ko k'a bɛ bɔ n ko tɛ se ka kɛ ko anw ma deli ka Burkina bɛɛ yɛrɛ filɛ Maliyɛn tɛ Burkina bɛɛ yɛrɛ filɛ k'a bɛ wari yɛrɛ dɔ jango ka kɛ waritigi a ko wa n ye min f'i ye wulibali don dɛ nin ɲɔgɔnna min bɛ Burkina a ka ca a bɛ 4 bɔ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko Idrissa Nasa Boubacar k'a dɔn nin kamalen ye an bɛ donni minɛ ko bi a b'a fɛ k'i sen don fɛn caman na Boubacar k'a dɔn ka sababu kɛ min ye sanuko ye sanu bɔ dingɛ kɔsa in na a y'o dɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ miliyari 100 ni miliyari 40 warijɛ juru t'a la Boubacar a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri ɲɛsinnen bɛ fɛn caman ma mine d'or min n'a bɛ ɲɛfɔli la e ko o ma k'a ta ye de Boubacar sabula i k'a dɔn a tun bɛ minnu bolo olu dɛsɛra novembre kalo tile 7 tɛmɛnen Boubacar k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri a y'o Salo min ye Nyoko ressource Boubacar o k'i bɔ yen a ko banque tigi don sabula n'i y'a mɛn Kori Investment Group Boubacar banque don min n'a wolola Burkina Faso nka a bɛ donni minɛ i ko bi farafinna dugu ka dɔgɔ i wa dugu tɛ yen banque in di yɔrɔ min Boubacar n'u ye jatew bɔ banque in a bɛna te ka sa kalo 12 la ka sababu kɛ a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri nin kamalen a ye baara daminɛ dɔɔni Boubacar k'a dɔn ayiwa AES kɔni a bɛ se k'i jigi da a ka sɔrɔ bosobaw kan a ka jagokɛlaw kan a ko nka n'i ye jateminɛ kɛ Burkina bɛɛ u ka nin kamalen Idrissa Nasa a bɛ sɔn ka kɛ ko in camancɛ kolo la a ko Kori banque internationale Boubacar o de tigi don n'i y'a boso a tigiw ni ɲɔgɔn cɛ a kelen da bɛ 80 walima 90 bɔ Boubacar k'a dɔn min ye Côte d'Ivoire ye u bɛ yen Mali, Benin, Togo, Guinée Conakry, Niger, Sénégal dugu tɔ bɛɛ koyi Boubacar k'a dɔn ale kɔni di foyi dɔn wari ɲini kɔ a ko san 1985 Boubacar k'a dɔn usine ko nana diya ye min ye ciment usine ye ni maa min taara Burkina ciment usine 4 de bɛ yen a 3 bɛɛ lajɛlen ye Burkina bɛɛ ta ye maa wɛrɛ ta t'a la ciment usine bɛ Maliyɛn bolo yan de aw ni maaw de bɛ jɛ anw mɛna an yɛrɛ kan Boubacar n'a ma kuma mugu dabila ka baara kɛ a ma ɲi dɛ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko waritigiya ni banaya Boubacar n'i y'a sinsinlen jamana na i ka jamana faamaw olu k'i dɛmɛ ni k'i pousser Boubacar o de bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn i ka san sɔrɔ a ko nin kamalen min filɛ nin ye a ka baara daminɛna kabini Blaise i tile la Boubacar k'a dɔn faamaw u y'a dɛmɛ Boubacar k'a kana fɛn o fɛn n'o kan ka kɛ gɛlɛya k'a sɔrɔ Boubacar u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn u bɛ se ka san
sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi min ye nafolotigiba ye ni k'i b'a fɔ farafina banku in ka Burkina Boubacar k'i k'a dɔn Idrissa nasa i b'a to a fɔ a ko banque min b'a bolo o ni assurance tɛ kelen ye usine min b'a bolo farafina IMOA dugu bɛɛ la Boubacar k'i k'a dɔn a ka ca bɛɛ ta ye Boubacar k'i kamalen yɛrɛ n'i y'a ye ti dɔrɔmɛ kelen don a la sabula kunkolonin in ka bon maa cɛjugu ni nka nafolo mɔgɔw b'a bonya a ka wari kama ala kama ko tɛ o ne gɛrɛla a la n ko n bɛ n yɛrɛ kɛ journaliste ye a y'i ɲɛ bɔ ne ko n bɛna ni jeliya ye n ko maa t'a dɔn u ti jeliya dɔn jaa jeliya tɛ ne ye n yɛrɛ ta o ne k'i b'i yɛrɛ ye a b'a yɛrɛ ye kun t'an bɛ ka taa fɛn ɲini Boubacar Idrissa nasa sɛbɛnnikɛla ko kamalen ka wari ko wari ɲini nafolotigiya la Boubacar ka a ju tɛ foyi ye a ka Burkina faamaw kɔ olu kɔni b'u ka waritigiw dɛmɛ ni k'u sɛbɛn kɔrɔ lakana Boubacar o de kan ka kɛ Mali la n'o tɛ Burkina b'o taa ni dɔnniya cɛ u taa ni kungɛnɛya cɛ Boubacar k'a dɔn foyi tɛ sɛmɛyɔrɔ ɲuman don a ko min ye tanuni caman ye o dira a ma sabula Boubacar k'a dɔn a bɔ G7 Bunaku kan u ye min ye bonyabaw ye o taara k'a sɛgɛrɛ o k'i bɔ ye a yɛrɛ faso la chevalier l'ordre national du mérite Boubacar k'a dɔn agrafé économique 2004 Boubacar chevalier de l'ordre national 2005 a tilala ka kɛ officier de l'ordre national décembre 2010 commandeur de l'ordre national Boubacar nin bɛɛ lajɛlen jamana ka tanu de ye ka ta k'a sɛgɛrɛ min b'a to a bɛ se ka dɔ fara baara kan maa 1000 maa 2000 Boubacar nin bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn o bɛ baara k'a bolo Boubacar a kɔni bɛ munumunu farafina ni ɲɔgɔn cɛ dɔnniya i k'a dɔn ani nafolo ɲinini sɛbɛnnikɛla ko n'an m'an jogo dɔn Boubacar k'a dɔn fɔlɔfɔlɔ farafina babolo in kan a tun bɛ fɔ maliyɛn milliardaire nka Burkina milliardaire u bɛ ne ka ko an na han a fɔ u y'an tunu ye an tununa o an tununa banki avion privé tɔgɔ ye di jet privé o ti maa bolo an na yan haramu de an kɔni an bɛ loterie la jet privé tigi jɔnni Barou ye milliardaire nka jet privé t'a bolo n bila sa ni jet privé bɛ Barou bolo ne tɛ n ko a ka nami dɔ ye ne ye jet t'a bolo n bila sa bon jet privé t'a bolo milliardaire kɔni don wari min b'a bolo Barou bolo o wari ti ka dɔgɔ Mali kɔnɔ ayi i ɲɛ bɛ maa caman na panga woloki la Barou wari min b'a bolo a t'i bolo m'o dɔn nka jet privé b'a bolo ayi ne m'o mɛn Barou gɛnɛ ye jet in wa maga ni kiri n'a kɔni da ayiwa nin y'a escroc bolo ye e ko jɔnni e ko jet privé bɛ jɔnni bolo a ko ko fɛn ne yɛrɛ k'i ko Umaru Ɲangan de Barou e b'o bɔ mini ne yɛrɛ k'i ko petit Barou de koyi Barou e tɛ wari dɔn sa n ye jet loué ka taa nin bila ni da don kelen dɛ tu peux louer i b'i jet loué ani ta don kelen dɛ jet privé tɛ Barou bolo n bila sa e tɛ wari ko ɲɛdɔn ne bɛ jamana ye milliardaire don a t'a bolo a b'o bɔ mini nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ révélation kɔnɔ ko dogolen k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ tɛ ni n tɛgɛ ɲɛma n bala cogo bɛ di karamɔgɔ tɛ tukara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko aujourd'hui Mali aujourd'hui Mali Awa Traoré nin y'a ka fasiri ye Gafure Hawa ko a ko min ye baarakɛlaw ka lafasali tɔn jɛkuluba ye e ko kurakurani dɔ ma sigi sen kan wa Union syndicale des travailleurs du Mali an k'a ma ko USTM o kɔni u ye nin janvier kalo in ta a tile 13 ka se a 14 ma san 2025 an ka dolanci kɛnɛ min n'o ye 26 mars de Bamako ye donc ala baara ninnu bɛɛ lajɛlen taara kɛ yen n'i y'a lajɛ i b'a ye min ye délégué maa 150 ye k'a minɛ ka ye fɔ Menaka olu de nana sa waasa min u ka congrès constitutif ye jɛkulu in bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'a kɛ jɛkulu ye bɛɛ lajɛlen ka se k'a nege minɛ yɔrɔjan fɛ nin baw bɛɛ lajɛlen de sera kɛnɛ kan a kana lakali ye n yɛrɛ se ka ye a kɛnɛ kɔnɔna na n'i y'a lajɛ ɲɛmaaba maa min n'o sugantila nin congrès constitutif in juru la o de ye secrétaire général ye jɛkuluba ye n'o ye Union syndicale des travailleurs du Mali o maa kura n'o y'a maa ɲɛmaa ye Eric Jara maa dɔw maa min n'a lakodɔn bɛ kosɛbɛ wa maa dɔw fana a ye baara kɛ jɛkulu dɔw kɔnɔna na i n'a fɔ ASECNA ka taa se anw ka pankolojigi kɛnɛ maaw ka taabolo wɛrɛw bɛ yen o ye ɲɛmaaya jɔyɔrɔw kɛ olu ka jɛkuluba ninnu kɔnɔna na a ye
baaragalo ka hagew caman ɲini ka di u ma wa y'a jira fana k'a fɔ cɛnintigiya ko bɛ maa min kɔrɔ o tɛ kɛ maa ka cɛnin ye bawo o de nana ni hakilina yɛrɛ ye a n'a maaɲɛw minnu bɛ n'u n'a ye kuntilenna ye olu ka se ka ni Union Centrale des Travailleurs du Mali an k'a ma ko USTM ka se ka o sigi sen kan janvier kalo tile 13 ka se a 14 ma san 2025 stade du 26 mars o ɲɔgɔn ye kɛ so kɔnɔna na a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye baarakɛlaw ka lafasali jɛkulu ye n'a sigina n'o ye Central Sénégal ye a bɛ fɛn min kɛ fɔlɔfɔlɔ o de ye baarakɛlaw ka hakɛ o bɛ se ka ɲini ka d'u ma cogo min na o bɛ sɔrɔ fan o fan fɛ hali n'o bɛ sɔrɔ Mali kɔkanna dilan a b'o ɲini ka na wa min ye kalanko ye a tɛna tulonkɛ o fana na min ye formation ye fo ka taa se taabolo wɛrɛw ma min ye tɔn yɛrɛ jɔsariya sɛbɛnw bɛ o ko bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don k'a jira k'a fɔ tɔndenw ni kalan ka kan o ni mise à niveau ni nanzaraw ko ka bɛɛ lajɛlen ka dɔnniya kɛ damakɛɲɛ ɲɔgɔn na o bɛɛ lajɛlen baaraw k'a n'o boloda waati ni don nataw kɔnɔna na min ye centrale ɲɛmaa ye n'o ye Eric Jara ye a ko waati ni don nataw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ na ale ka centrale n'o ye Union Centrale Union Sénégal des Travailleurs du Mali k'a ye yɔrɔ jan fɛ k'a nɛgɛ minɛ ni kana don a la nin ye wo sɛbɛn a tɔgɔ Eric Jara Jara don nin ye wo sɛbɛn sɛbɛn na y'a salo ka bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔ Awa Traoré a ka fasiri Boubacar n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Alliance a bolo ko siɲɛ 50 Lévi Dunion nin y'a ka sɛbɛn ye Lévi ko Boubacar Sidiki k'a dɔn Ala m'an kisira Ala kan'a kɛ n'o tɛ ŋunuŋunu min bi sen na maa 900 ani maa 29 Boubacar Sidiki ni Ala ma jan kɛ sɛbɛnnikɛla ko o kunnafoni de jɛnsɛnlen don olu na gɛn ka bɔ Amérique ni ka na Mali kɔnɔ malidenw don Boubacar Sidiki nin ye kuma komanba ye Ala m'an kisira Ala kana latigɛ Boubacar Sidiki jamanakuntigi kura min sigilen bɛ nin mɔgɔ t'a kɔ kuma na Boubacar Sidiki k'a dɔn Donald Trump Boubacar Sidiki nin jɛ in kɔni ye maa kun kelen de ye sɛbɛnnikɛla ko cɛkɔrɔba in Boubacar Sidiki n'a ye fɛn o fɛn tigɛ a da la a ka ca Ala fɛ a b'o kɛ koyi Boubacar Sidiki a ko hali a tɛ waati bɔ maa minnu donna dɛnkɛrɛnda la i k'a dɔn Amérique jamana na kabini a bɛ campagne na tuma min a ko n'ale kɔni kɛra président ye a b'a bɛɛ gɛn kabini don min a fɔra kɛra président ye Boubacar Sidiki a ye maa dama min gɛn bi k'u minɛ k'u siri kɔlikɔli ka bɔ n'u ye Amérique ka t'u bila faso la o de ka ca kunnafoni dɔ y'a jira Boubacar Sidiki k'a dɔn o kɔni bɛ kunnafoni di siraw kan min ye agence américaine d'immigration Boubacar Sidiki k'a dɔn sɛbɛnfura dɔw b'u bolo k'u ye maliyɛn maa 900 ani maa 29 minɛ Boubacar Sidiki minnu sirilen don ka bila lɛn u bɛn'u kɛ worobanya ye ni k'u lasegin ka na faso kɔnɔ o man ɲi dɛ Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye maloya de ye anw bolo Boubacar Sidiki nin ye gasi de ye anw bolo anw ka jamana de ye laada ye anw ka taama ye Boubacar Sidiki maliden bi taama i ko ndigiɲɛ sɛbɛnnikɛla k'o ma daminɛ bi a caman ye fɛn ɲini ye a caman ye ka taa du dahirimɛ ɲini ani sɔnmaw k'u kɔsuma Boubacar Sidiki n'a fɔra i k'a dɔn i bɛ taa minɛ sɔgɔmada joona fɛ k'i siri ka bɔ jamana kɔnɔ k'i bila ka na faso la a k'o kɔ man di Boubacar Sidiki tiɲɛ don i k'a dɔn taama cɛjugu dɔw bɛ yen tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen b'o sɛbɛn kɔrɔ kɔn Boubacar Sidiki sabula ka taa dɛnsiraw fɛ Boubacar Sidiki sɛbɛnfura t'i bolo gɛlɛya ni makariko da la ka tila ka t'i minɛ nin cogo fana na k'u b'i lasegin ka n'i faso kɔnɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn anw kɔni maliyɛnw a man da anw ɲɛ Ala m'an kisira n'a sɔrɔla u minɛnen don Ala k'u porokoto n'u minɛnen tɛ Ala kana Donald Trump Ala kana avion sɔrɔ avion yɛrɛ kana wuli fiyewu an b'o ɲini Ala fɛ Boubacar Sidiki nka a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na bɛɛ ka n'i fa ka so Boubacar Sidiki a ko n'i y'a jama ta k'a lajɛ ka yanfa maa de ka ca kosɛbɛ Boubacar Sidiki sabula o tɛ bilako ye olu bɛ taama u ka taama in bɛɛ kun ye denbaya o ni hinɛni ani dahirimɛ ɲinini Boubacar Sidiki fo hakilina kura ka kɛ n'o tɛ taama kɔni ka taa diɲɛ jamana wɛrɛ la Boubacar Sidiki k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ koyara jango cɛ min bɛ Amérique kunna Donald Trump nin tɛ maa cɔrɔ nin ba ye koyi Boubacar Sidiki nin mana fɛn o fɛn fɔ i k'i k'a dɔn k'a b'o de kɛ fana koyi wa a b'a kɛ hali a tɛ nimisa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Alliance kɔnɔ a ka bi bɔli la Lévi Dunion ka fara Nouvelle Alliance mɔgɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo waati n'a ka waati ma se bi taa an b'a bila yan Boubacar Sidiki 21h30 burapele olu bɛ se ka na farikɔnɔjɛ ka n'u sɔnni d'a kan ni Ala sɔnn'a ma min ye samedi sini ne ni lamɛnbaaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ radio Manca FM na Dabaka kɔlɔsili Hamɛd Jakite ale tun bɛ nɛgɛ foroko la min ye jaw tali ye k'an yɛrɛ kɛ o ye Sylvie Dako yine de tɔgɔ kɔrɔ kɔ bi yan Sylvie Vartan ayi a bɛɛ ye kelen o Sylvie Vartan dites Sylvie Dako awɔ
ha Sylvie Chenyi kunnafoni lasili Boubacar Sidiki Daba Tunkara wa salam